Alasana ka Yesu chi Yesu nana kabakola. Alasana ka Yesu chi Yesu nana tinyela. Yesu kele nyejigiye. Yesu kele nyejigiye. Yesu kele nyejigiye. Jigite nefe Yesu ka. Yesu sara hakununa. Jigi benefe ko Yesu benao. Ale sara hakununa. Jigi benefe Yesu kola. Yesu kele nye jigiye. Jigi tenefe Yesu ka. Yesu kele nye ne jigiye. Jigi tenefe Yesu ka. Bi ne nyagalle betuni ne balma ki kumbe ni kalokura kono. Kafoye ko ijigi kanatige. Jérémie bisaba ni konoton a verset 10 ani kele. Matigi ko alaye kominu labe eye abe odon. Aye herako de latige eye. Aye kominu latige eye. Lafia ko de do. Ako ale na jigi nyuma ani labanko nyuma di ima. Ijigi kanatige ne balma. Wili ka nyagali ni kalo yeli koson. Jigi be ibolo Yesu Krista. Alléluia. Yesu me barkada iye. Emi yestaya fonga che. Iye sesoro sayaka. Iye sesoro banaka. Iye ne jigi ye ne masira. Alléluia. Yesu kele nye jigiye. Yesu kele nye jigiye. Yesu kele nye jigiye. Jigi tenefe Yesu. Yesu kele nye deme baye. Ekele nye ne deme baye. Ekele nye ne deme baye. Deme ba were ne. Alasana ka Yesu chi Yesu nana tinyela. Yesu nana ni tinyela. Yesu yese soro sayaka. Se soro la banaka. Se soro la toroka. Se soro la hamika. Ne jigido. Chama beni tinyela. Jigita ufe alakola. Yesu ye jigiye. Oh Yesu ye jigiye. Ah ne deme ba do deme ba were te Yesu ka. Ali ni ne banala ni tinyela. Ne na kene ya alafe. Ni ne sara ni tinyela. Ne na kunu alafe. Hey, ne jigi de do jigi were tenefe. Yesu kala ye ne jigi ye. Ekala ye ne jigi ye. Yesu iko. Ede ye deme baye. Ah, ede ye deme baye. Ede arijana tigiye. Kisi libere fe. Ah.
ani kalo kura ye Yesu i ka dɛmɛ n'i ka jigiya nɔ don ne jigi bɛ i kan su fara tile kan e de ye se sɔrɔ saya kan i ko i na jigi ɲuman ani labanko ɲuman di ne ma ne lamɛnba Yesu bɛ ka kuma i fɛ a kana k'i kɔnɔ ko a banna a ma ban Yesu bɛ yen kuma laban bɛ ale de bolo i jigi kana tigɛ Yesu ye jigi ye ni sɔnna Yesu ma e ka hɛrɛ bɛ Ala fɛ ni sɔnna Yesu ma Yesu na i kisi ni sɔnna Yesu ma e ka hɛrɛ bɛ Yesu bolo Ala sɔnna ka Yesu di Yesu nana ne diɲɛ la a nana a ye saya fanga cɛ a nana a ye jurumu fanga cɛ Yesu nana a ye kisili di adamadenw ma gansan ne jigi de don jigi tɛ ne fɛ ne barika da matigi ye ni kalo kosɔn ani ka ɲɛnamaya kosɔn an filɛ kalo min kɔnɔ kana ɲinɛ ni kuma kɔ Yesu ko ale na jigi ɲuman ani labanko ɲuman di i ma a da bɛ min fɔ a bolo bɛ o de kɛ i jigi kana tigɛ i hakili kana ɲaami i ɲɛna kana sisi Yesu bɛ i fɛ a tɛna i bila abada wuli ka ɲagali matigi ɲɛkɔrɔ wuli ka nisɔndiya matigi ɲɛkɔrɔ kana to nisɔngoya ɲɛna sisi ka se sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kan matigi tanu tuma bɛɛ ɲagali dusukun na i ka barika da a ka ko kɛlenw kosɔn i ka ɲɛnamaya la matigi ka tuba i ye ka i lakana ni kalo kɔnɔ fɛn min bɛ kɛ i ɲɛna sisi fɛn min bɛ k'i degun ka i ka ɲagali tiɲɛ Yesu Krista tɔgɔ la se sɔrɔla o bɛɛ kan nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan matigi ko ale ye ko minnu latigɛ e ye a bɛ o dɔn ɲɛna sisi ko si tɛ a kɔnɔ bɔnɛ si tɛ a kɔnɔ a bɛɛ ye hɛrɛkow de ye a ye furu latigɛ i ye a ye den sɔrɔ latigɛ i ye a ye baara latigɛ i ye matigi ka latigɛw bɛɛ ka ɲi an ma wuli ka ɲagali matigi ɲɛkɔrɔ k'an bɛn kalo wɛrɛ jigi de don ne jigi de don Alléluia Yesu kelen ye jigi ye Yesu kelen ye jigi ye Yesu kelen ye jigi ye jigi tɛ ne fɛ Yesu e de ye dɛmɛba ye e de ye dɛmɛba ye Yesu e de ye dɛmɛba ye dɛmɛba wɛrɛ tɛ i kɔ nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan k'an bɛn kalo wɛrɛ